Atetebougou 759 logements minye école franco-arabe Khalifa Kassoge sangelen baaraw daminɛnen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1000 ani 500 ye école franco-arabe Khalifa Kassoge ale dayɛlɛ kun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Khalifa Kassoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye yirimajɔ Atetebougou 759 logements olu ka sugunin fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Khalifa Kassoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Khalifa Kassoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. Ame jumala septembre kalo kile 26 san 2025 ka aw fo ka ko ɲuman dɔn ni sanga in na aw minnu sɔgɔn bɛ jani kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na n'an ka bɔlɔ siraw ka fɔ ko aw dangana ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la wula in na kunnafoniw la bakuruba dɔ bɛna tali kɛ Nations Unies ka jalajɛba ta ko 80nan kɛnɛ kan an ka jamana premier ministre General Division Abdoulaye Mayiga ale kan ka kɔrɔfɔ ta wula in na nɛgɛ kanɲɛ 19 sɔɔni dɔrɔn yaasa ka se ka taa an ka jamana kunkanko kuma fo ka taa se AES jamanaw o kunkanko kumaw ka o ɲɛfɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ halisa an bɛ to Nations Unies kɔnɔna la an ka jamana kiri minisiriw fo ka taa se farafina minisiri minnu bɛ yen nɔ ka taa se jamana ɲɛmaaw ma u ye ɲɔgɔnyeba kɛ ko cɛnni min donna farafindenw kun jɔnya tile waatiw nanzara tilew la u ye cɛnni min don anw kun ko k'a ɲini diɲɛma fɛ ka nin kɛnɛ in kɛ yɔrɔ ye ka wele bila diɲɛma ma yaasa ko réparation ka kɛ kiriko bunakun kan cɛnni min donna anw kun u ka se ka labɛn kiriko bunakun kan Algérie jamana ni ale y'i ban ka taa an ka kiri ka a jaabi diɲɛ kiri soba mun bɛ yen nɔ ni o ye CIJ ka taa o ɲɛkɔrɔ o b'a yira k'a fɔ halisa ko Algérie jamana bɛ ka bamanciya tigilamɔgɔw kɔkɔrɔma don i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɔ cogo min na n'o tɛ u tun bɛ yamaruya di k'a fɔ ko kiri ka se ka kɛ nin kiriba in kɔnɔna la n'an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɛmɛ ka jalaki min bi u kan ka se ka taa jɔ a ɲɛkɔrɔ Algérie k'u y'u ban petu k'u tɛ t'u jɔ kiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ka se ka ko in ka a kiri tigɛ AES jamanaw ani CEDEAO ko kumaɲɔgɔnw bɛna kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛra CEDEAO jamana ɲɛma ale ka kɔrɔfɔw ye Nations Unies tribune sanfɛ ni o bɛ tali kɛ Julio Mabiola ni ka yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛna fɛɛrɛw bila sen kan ko yaasa kumaɲɔgɔnw ka se ka kɛ jɛkulu fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan a yɛrɛla k'a fɔ ko nazarala jamana ni o ye Europe jamanaw ye ko u kan ka kala ta Israel ko ni ale kɛn bɛ ka mankan kɛ Gaza kɔnɔna la bi ko don nataw la bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ u bɛna kala de ta ka Israel ka sen bɔ nanzarala senandolanci kɛnɛ bɛɛ lajɛlen na k'u tɛ se ka y'a kɛnɛ kan baw k'u bɛ ka mankan mun ta ko fo ka o mankan ban ko nin bɛna kɛ gɛrɛntɛ ka da Israel kan farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan
nunu de an wala na kibaro la kumaba dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan ka walawalali kɛ aw ye mali kɔnɔna ani fo ka taa se diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ a y'aw sɔgɔlen to an na an bɛna sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye. an bɛ foli kɔrɔkɔrɔ k'a di aw ma aw minnu ye an suganti k'a kɛ aw kunnafoni ɲɛnɔ ye. n y'a fɔ n kunna kulo la sɔmi cogo min na an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Maïga ale bɛna kuma